Bala bala fleur de se ka fenonya. A flabu kene de se ka fenonya. A kuru woron fla de se ka fenonya. A kuru tan woron se ka fenonya. A kuru tan woron fla de se ka fenonya. A lili de se ka fenonya, de se ka fenonya. Bala. Avec ce qu'on peut faire. Bala sona. Ça va m'aider. Mam. Ne me mi fait l'air na. Me fait qui me faida flali di. Bala sona. Bala. Faida flali bala. Mo yita jama den do so lu de kanyama ya kono. Olu ko kanyama ya kono ko lu kanyama re chana ka banto. Olu de malala ko kanyama ya kono. No lu be na se ka fe do nya tunya ko kron ko kan. Bala. Oui. Akuru woron flani. Ni akuru woron flasro de ga mi salaire ma. Bon salaire ma. C'est l'animal qui est mort sur. So mi falare ma. Akela shisheyo, akela kamyo, akela so mi falare ma. I b'a korokun dɔ ɲini n'i y'a korokun dɔ sɔrɔ a bila daga duguma bilala ka bon karili ma balan kuru wolonfila don a kan n'i ye balan kuru wolonfila don a kan a donna a kan ka ban pewu a sigita kan I b'a tobi mo b'a adamaden dɔw bɛ yen n'i ye rendez-vous dil'o ma a kɛra ballon-joueur ye o a kɛra bɔsikɛla ye o a kɛra borikɛla ye o dɔw yɛrɛ bɛ yen o ka sugu kɔnɔ san kalo 12 cani de b'olu yɛrɛ sɔrɔ. C'est ça comme ça. Qui a bien à changer, qui a vie changer, qui a vie réaliser, qui a pour la école. Il sait qu'on a face sur la commande. Balan pour ouvrir la nuit. Bien me faire la rema. À quoi qu'on donne la drade, il veut balan pour ouvrir la canca. Tobi, na mona bila la cabo carrément ni au côté nimi. Oh, il était téléphone téléphone sur laquelle les gars qui doivent amener la lave au cabo. Map mango plan map mango turabe a yiri kan ningo mi atata iba kelia ke bina fino yala o dekere o kele adama de do ka nyina ma kono hami gami ani mili ko so lu tseka sumo fa banola ba banola dro banola moto la tunolu bana et ça comme là ni chele be bala kuru saba ni ya kuru saba soro e be nono nyini ka kaka le kanja ki jaw ni sinono ki jawa kaka be chika ka ba to bina mona to ka ni ko bila bebe koske maka so itama kalo kali ka obe so itama kala aussi go kun shen ko mo te ke ki to fana la be ke ki to fait ka le kono ni be du do kono comme ça be ko ko tenya bala kuru saba ni do che akuru na ni muso do ta kono nono ka ka be ba to bi ni ko be ke fo de be ke bana lo to la kono ça dit à tout dans les équipes on a bébé sur le terrain les équipes font le café non ya condamné zéro t'es quelqu'un casero na na traka je inchallah donné par Oussa Bamaïti na la sona mabata wa kedro essayez au bata wa on vous demande pas 5 francs dans ce qu'il m'a demandé elle va essayer kake mi voilà là et là na la sona Oussa Bamaïti il a Abidjan Anyama non Anyama ça Anyama ni une fois que ni ba gripa ka foko no bo ta do ko yidi aja dès que tu arrives à aja oui et on les go bina kan chercher moi les prendre mon numéro mbé réseau sans faire mon ba karama numéro ni ametala 100 dollars numéro ça va ne m'a changé son numéro le plus populaire que vraiment que on donne à tous les clients c'est le 07 09 14 20 41 appelez dessus mon flata décroché des Oussage m'a dit que c'est lui même qui a ses téléphones.